Mbofo ka waleɲumandon dante foli mina aw bisimila mifa production ani ondu tele ka kunafondi kɛnɛ kan an bɛ avril kalo tile 9 san 2023. Avril kalo tile 3 tɛmɛnen sente mɔgɔ olu ye u ka kalo 3 lajɛ kɛ. Lajɛ min yɛrɛ mina boli an ka jamana tagabolo o de kan. A sente ɲɛmɔgɔba ni o ye Colonel Maliki Jaw ye, ale ka laseli kɔnɔ a ye ɲɛfɔli caman kɛ a lajɛ in yɛrɛ la. A y'a yira k'a fɔ ko kalo 3 kɔnɔ k'u bɛna kuma sariya 30 de kan, nka o sariya 30 ninnu yɛrɛ fana tɛmɛnen kɔfɛ k'a bɛ se ka kɛ ko dɔ bɛ se ka fara a kan. O tɛmɛnen kɔfɛ fana a ye kangarida kɛ ni ka ɲɛsin opérateur économique mɔgɔw ma minnu bɛ ka dɔ fara fɛnw sɔngɔ kan. Colonel Suleiman Dambele ni ale diriba o ɲɛmɔgɔ ye ladala kula kalo an ka finitigilakaw olu bɛ baara minnu kɛ, ale bɛ ɲɛfɔli kɛ o ko la. A y'a yira k'a fɔ ko marsi kalo o tɛmɛnen na k'an ka finitigilakaw k'u ye taa ni ka segin hakɛya min kɛ pankuru la k'o kɛra siɲɛ 16 ani fana ko sanfɛ kɛlɛ ko o fana kɛra siɲɛ 16 de la. O tɛmɛnen kɔfɛ fana ko avion ko ye boli hakɛya min kɛ sanfɛ ko o bɛnna 1800 hakɛya de ma, ani k'an ka finitigilakaw ka baara senfɛ fana k'u sera ka banbagaci mɔgɔ 168 ko ka o de faga, mɔgɔ 91 ko tɛgɛ sera ka da olu kan, ani banbagaciw bɛ taa u dogo yɔrɔ minnu na o yɔrɔ 20 ko o fana tiɲɛna. U ka maramafɛn 54 ko o sera ka lasɔrɔ, ani bolimafɛn sen 4 ko o 19 o lasɔrɔ la, ani moto 38 ko o fana sera ka lasɔrɔ, nka k'u ye dɔw jeni ko dɔw fana bɛ u ka bolo kan. O tɛmɛnen kɔfɛ ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ fana k'u sera ka mɔgɔw bolo la minɛ dɔw ko ka se ka olu lasɔrɔ, ni o dɔ ye bakan dɔw ko o lasɔrɔla, ni o sɔrɔla Sevare mara la misi 100 ko o sera ka sɔrɔ o yɔrɔ kofɔli na, ani kaba 100 kilo bɔrɔ o 20 ko o fana sera ka lasɔrɔ. K'a daminɛ san 2017 fo ka taa se san 2020 ma, vérificateur général ale wulila a ka ɲininiw fɛ n'a y'o kɛ CMDT o cakɛda kɔnɔ. A ka o ɲinini ninnu senfɛ a y'a yira k'a fɔ ko miliyari 3 o ni caman ko o de tununa CMDT cakɛda kɔnɔ ko minnu taara yorogo sira fɛ. An ka jamana kiritigila mɔgɔ 2 olu kun welela inspection des services judiciaires mɔgɔ fɛ, ni o mɔgɔ fɔlɔ o ye Sayidi Seni marsi kalo tile 29 convocation cira ale ma ni cakɛda kofɔlen fɛ. A mɔgɔ 2nan o ye juge Dramane Jara ye, convocation cira ale ma marsi kalo tile 31. Dramane Jara ale sigida 4nan o procureur kɔrɔlen. Dramane Jara ale y'a yira k'a fɔ avril kalo tile 4 tɛmɛnen k'ale ma taa wele ka o jaabi ko sababuya kɛ fɛn dɔw ye, ni o kun fɔlɔ dɔ ye ko inspection des services judiciaires k'olu ka baara tɛ ko ka juge ko ka a ɲininga a hakilinata la, nka k'u ka baara ko k'a lajɛ n'a sɔrɔ kiri bɛ ka tigɛ ka ɲa jamana kɔnɔ, ani kiri baarakɛlaw bɛ se minɛ minnu ma n'a sɔrɔ u dafalen bɛ u bolo. Ani a kun 2nan fana k'o ye k'u donna jɛkulu dɔ la ni a bɛ fɔ o ma ko coordination des organisations de l'appel du 20 février 2023 ko ni jɛkulu ko a ka laɲini ko ka se ka an ka jamana ko ka o lakana, ani fana ko bɛnkan min bɛ a jɛkulu yɛrɛ kɔnɔna ko ni an ka jamana sariya sunba kura k'a ni o tɛ taa ni ɲɔgɔn ye, ka da o waleya kan a ma taa convocation ko ka a jaabi. Avril kalo tile 4 tɛmɛnen Ɲoro du Sahel o mara la balima ma 2 olu kun karila ɲɔgɔn na dugukolo ko sababuya la, u kun bɛ juge ɲɛma. Juge ye ni balima ma 2 in bɛɛ lajɛlen ka u bila ka taa so ko ɲɔni ɲɛ ka se ka sɔrɔ a ko la. Kɔrɔkɛ ale tɔgɔ Mamadu Jogoba Bomu ni a si bɛ taa san 69 de la. O kuma in fɔlen k'u ma bɛn kɔrɔkɛ ma, tribunal yɛrɛ da la ale taara a ka moto kɔrɔ ka marifa ta yen ni ka taa kuma bila a dɔgɔnin na, n'a dɔgɔnin tɔgɔ ko Bodi Bomu. A kɛlen ka kuma bila u la, u ka kumaw fɔlen ɲɔgɔn kɔ, a ye marifa ci a dɔgɔnin na ni o ye diɲɛ to. O kɔnɔna na mɔgɔ minnu kun bɛ tribunal da la olu sera ka Mamadu Jogoba Bomu ka se ka ale lasɔrɔ, bibina a bɛ finitigilakaw ka bolo kan. Kun tɛmɛnen san mara la, Tomiya ale ni Timisa o ni ɲɔgɔn cɛ sirabankan kasara o kɛra nɔ, ni o kɛra sababu ye mɔgɔ 4 olu de sara a sirabankan kasara in senfɛ. Ni sirabankan kasara in sababu bɔra fɛn min na, baɲumankɛ tɔn mɔgɔ dɔw olu kun bɛna taa dɛmɛ don mɔgɔ minnu ye u sigiyɔrɔ bila ko sababuya kɛ kɛlɛ ko u bɛ taa dɛmɛ don u ye, k'u to o tagama de la. U ka mɔbili o taara don Tomiya CCRF mɔgɔw ka bolimafɛn na, ni o de senfɛ ONG baarakɛla mɔgɔ 3 o sara a la, ani Tomiya CCRF baarakɛla mɔgɔ 1 olu tora a kuda fɛ.
Avril kalo tile 6 tɛmɛnin na Kulukoro mara la bingali wale tara ka ɲɛsin Zanbugu au poste de contrôle kurama ni o bingali wale nunu senfɛ mɔgɔ 5 de sara a ko la. O mɔgɔ 5 cɛla 2 o ye gendarme 1 o ye policier ani 2 o ye civil mɔgɔ minnu ye ni waleyaw kɛ u ma se ka lakodɔn. Nka kunnafoni dɔw fana y'a yira k'a fɔ k'u tilalen ni waleya in cɛjugu la k'u tilala ka u kun ɲɛsin togoda wɛrɛ ma ni a bɛ fɔ o ma ko warala. N'an bɔra yan bɛ taga Bangineda o brigade territorial mɔgɔ olu tɛgɛ sera ka da bingalikɛla mɔgɔ 6 kan ni bingalikɛla nunu u ka ɲɛmɔgɔba o ye muso ye n'a bɛ fɔ o ma ko Jɛnɛba Jara a tɔɲɔgɔn o dɔ ye ko Koma Jara Ibrahim Kulubali Mohamed Jara Suba Yusuf Kone ani Bubakar Sinayogo ni mɔgɔ kofilenw a yirala k'a fɔ ko u jalakilen don mɔgɔ 17 olu ka fagali la. Manga kunnafoni ka a kuncɛ ni Chad olu ka kibaruya ye mɔgɔ 300 ani mɔgɔ 80 olu labilala ka bɔ kaso la avril kalo tile 5 Chad jamana kɔnɔ ni mɔgɔ kofolen ninnu kun jalakilen do Siban kaso de la ni o kun ye u ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ u ka fagali ko la ani basigibaliya sabatili u ka jamana kɔnɔ nka ko walasa bɛn ni keleya o bɛ se ka sabati u ka jamana kɔnɔ cogoya min na ni mɔgɔ kofolen ninnu bɛɛ lajɛlen labilala. An balima chrétien lakaw olu ka seli o ye bi ye an b'a fɔ Ala ka san hɛrɛ k'o cɛya ka bɛn ni basigi k'o sabati an ka jamana kɔnɔ ani jamana fantɔw bɛɛ lajɛlen la an bɛ foliba lase aw yɛrɛ ma aw minnu ni aw tɛ sɛgɛn k'an lajɛ sanga ni a wagati bɛɛ lajɛlen la a k'an bɛn o la ni Ala ka jɛ.